sisan an bɛ taa Mopti n'an taara Mopti commandant Mente commandant ale kɔni bɛ kule la yen dɔrɔn commandant Mente bɛ kule la ɲɛ b'a la ni denmisɛnninw bɛ ɲɔgɔn na tile kɔrɔ ye tile kɔrɔ la ni denmisɛnninw bɛ ɲɔgɔn na min na an ka jɔnjɔn bɛ fɔ la an balimaw an b'aw fo hali bi dan tɛ foli min na aw denkɛ n'aw balimakɛ commandant Mente ka bɔ so Sarema an filɛ nin ye ala ye kɔgɔlakaw de kɔrɔ an y'o de fɔ l'info à la source ka yala kana kunnafoni ta fa sukɔrɔ k'a di jamana kɔnɔdenw ma ani Mopti ta ma diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen maliyɛnw aw yɛrɛ ɲɛ b'a la aw ɲɛ bɛ nin funɛŋɛ ninnu jɔlen na aw ɲɛ bɛ nin mɛlɛkɛ ninnu jɔlen na ninnu n'u fa n'u baw de bɔr'u ka dugu la ala ye kɔgɔ la dans la région de Bayangara ka na aw yɛrɛ ɲɛ b'u la ninnu filɛ tile de kɔrɔ ta nin funɛŋɛ ninnu suma ti yan buwa ti yan nɔ kanti ti yan nɔ foyi ti yan nɔ n'i nana ninnu lajɛ dɔrɔn wallahi jibi t'i ɲɛ kan i bɛ kasi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la lajɛ a bɛɛ denmisɛnnin buruburu a filɛ nin a bɛɛ denmisɛnnin buruburu a filɛ a bɛɛ denmisɛnnin buruburu fɛngɛ b'u la da dumuni t'u bolo da dumuni a ka gɛlɛn ma jiko b'u la furako b'u la a ma nɔgɔ n'a fɔra ninnu ka da ta nin cogo in na vraiment an bɛ appel bila autorités ma hali bi urgemment u k'a lajɛ u kana dɛmɛ don nin yatimɛ ninnu ma u kana dɛmɛ don nin funɛŋɛni ninnu ma an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn vraiment a ma nɔgɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ninnu mɛlɛkɛnin ninnu nin bɛɛ bɛ tile de kɔrɔta a filɛ nin denmisɛnnin filɛ nin ye mɛlɛkɛ de ye ninnu filɛ nin ye tile de kɔrɔta kanti ti yan nɔ foyi ti yan nɔ vraiment an bɛ alisilamɛw wele ka ba ɲumankɛw wele ka dɔgɔnɔden bɛɛ wele minnu bɛ Mopti yan nɔ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Muhamadu bɛ se ka na dɛmɛ don an balima ninnu ma i kana dɛmɛ d'u ma aw denkɛ ani aw balimakɛ commandant Mente ka bɔ fo Sarema a kɛ to min kan sɔli ala nabi maa ye kuzi kan. n'i ye diya n ye maɲumatɔ ko maɲɔgɔntɔ ko dan don denmisɛnnin fitinin kɛlɛ sababu la turu yɛrɛ sɔrɔ bolo kɔnɔ bolo min n'u yɛrɛ t'a dɔn u b'a kɛ cogo min ninnu ka dumuniko ninnu bɛ ko cogo de ka jɛ ninnu tɛ se ko wɛrɛ de sana ka bɔ yɛrɛ nɔgɔ la ninnu ka finiko bɛ kɛ cogo di ninnu ka kɛnɛyako bɛ kɛ cogo di kow bɛ tile de la yen hali tanti c'est à dire que n'o ye an bɛ bugutufani t'a dɔn min bila an kunna n'o ye a mananamaw ye ko o se tɛ u ye donc an b'an da fara commandant Mente da kan yaasa maa ɲumankɛw ka se ka wuli k'u jɔ u ye ka ninnu bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ o siratigɛ la juma don an ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ ko Kande Sunpi n'o bɛ Tɔnbukutu ma ko cɛnnikɛlaw kɔni taara firi o kan kan sa awɔ Mali o n'a dɛmɛbagaw olu tun bɛ Kayi kɔnɔ yen kow kɛra cogo min na an tɛna an da don o la nka an bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn o de ye Mali kɔnɔ yan Yaba Mamutu Jara kabako ye min ye quoi bi ni maliyɛnw lamɛn i yɛrɛ tɛ se k'a faamu u bɛ min nɔfɛ u bɛ mun kɔ u bɛ kɛ laɲini min ye u bɛ fɛ ka mun de kɛ i tɛ se k'a ye quoi bawo i b'u ye dɔrɔn bɛɛ sigilen don mais a tɛ maa si kunna ko ale ka kɛwale c'est à dire que i b'a ye quoi a tɛ maa si kunna k'ale ka kɛwale bɛ se ka fɛn dɔ kɛ Mali ye ou bien i t'a ye k'a fɔ ko u bɛ ka fɛn dɔ labɛn min bɛ se ka fɛn tɔ ɲɛ Mali ye quoi o fɛɛrɛ tɛ yen o fɛɛrɛ bɔra an kɔnɔ ne ko malidenw ma n ko aw ka jateminɛ kɛ fɛn kelen laban n k'aw fara ɲɔgɔn kan ka kɛlɛ min kɛ n'a dɔ la wagati min aw fara ɲɔgɔn kan a sera ka sebaa dɔ sɔrɔ n ko o kɛlɛ ma ban o wagati kelen a bɛ ka fara n ko b'a yɛrɛ ko kɛlɛ bɛ ka boli aw kan sa dɛ o kɔrɔ ko kɛlɛ bɛ ka yɛlɛma aw kan o kɔrɔ ko sebaa bɛ ka yɛlɛma dɛ mais i b'a dɔn k'i b'o fɔ maliden ɲɛna a t'a faamu i bɛ ka min fɔ Yaba Mamutu Jara a t'a faamu o de kama malidenw nana tɛgɛrɛ fɔ ɲɔgɔn kun farafarali k'o ɲɔɲa karisa minɛna karisa kan ka minɛ karisa bɛ taa u bɛ kule ni mɛnɛsikɛ bɛna sigi a bɛ yɛlɛ quoi parce que mɛnɛsikɛ b'a dɔn kɛlɛ ninnu ye kɛlɛ minnu ye quoi an ni minnu bɛ ɲɔgɔn na a y'a t'u dɔn
mais on be balo kɛlɛ la de hali minnu bɛ ɲɔgɔn na u bɛ balo cɛn na de mais e ka ye an bɛ ka kibaruya sɔrɔ k'a fɔ ko an kɔrɔ yan nɔ Muntugula ko ninnu taara tiɲɛni kɛ ko ninnu bɛ ka an ka iziniw tiɲɛ ko ninnu bɛ ka an ka sanubɔyɔrɔ baarakɛyɔrɔ lajɔ ko ninnu bɛ ka to an ka kɔnsow tɛ se ka boli bilen ko bɛ ka an ka karibila nali ko bali a dun fɔra malidenw ɲɛna ko an ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ an yɛrɛ ka bɔ nin kɔnɔ sa an ka ɲɔgɔn minɛ an ka bɔ nin kɔnɔ a ye ɲɔgɔn minɛ kuma tɛ se ka fɔ bɛn kuma tɛ se ka fɔ a fɔra malikaw ɲɛna ko bɛnbali so k'o ye don dɔ tomo ye maliyɛnw ko a ka kɛ tomo ye ne ye maliden fanba ye cɛw kan ka mɔgɔninfin jɔrɔ dɛ nin waati laban in na an kɛlen ka mun de ye chauffeur minnu bɛ yen nɔ ni an kan k'olu tɔbɔtɔ chauffeur minnu bɛ yen nɔ an kan k'olu bonya chauffeur minnu bɛ yen n'an kan ka ɲini k'olu bila u ka hakɛ kɔnɔ chauffeur minnu bɛ yen n'an kan k'olu lafiya an ɲɛma kelen don ka bila chauffeur la chauffeur a ma daminɛ o la fɔlɔ koyi cɛ an ɲɛma kelen don ka bila chauffeur la kan min fana bɛ chauffeur da an ka jɔ ɲɔgɔn fɛ ka chauffeur ka kumakan lamɛn dusukun kamkaminen don an jɔrɔ la kuma fɔyɔrɔ t'an na degun min b'an kan an t'a dɔn an b'a kɛ cogo min na o degun fɔlɔfɔlɔ ye mun ye ka wuli ni sitɛrɛnba ye ka taa jamana wɛrɛ kɔnɔ ka taji ɲini ka na di jamana kɔnɔdenw ma mugu ni kisɛ cɛ la ko bitɔn kelen ni bitɔn fila ni bitɔn saba ninnu n'an ka réservoir secours k'an bɛ taa ni min y'an ka so kɔnɔ ka taga don an ka consommation moto la ka boli ko o kana y'an bolo a y'an dabali ban a y'an jigila misɛnya baara in kɔnɔna na bi degere bɔ yɔrɔ n'an kun t'a dɔn an b'a ɲini jamanakuntigi fɛ k'an bolo fila b'an kɔ an bolo fila bɛ dugu la a ye a n'a ka kan ka bɛɛ lajɛlen k'u k'an mago to deniya ye u k'an mago to an ka se ka taa n'o bitɔn kelen n'o bitɔn fila ka taa an ka denbaya la puruke an bɛ se ka to ka taa an ka consommation moto kɔnɔtaw sɔrɔ n'a fɔra ka ni mɔbiliba in boli ka bɔ jamana wɛrɛ kɔnɔ ka don mali kɔnɔ ka taa fo bamakɔ ka taa doni jigi population ka doni sɔrɔ a sɔrɔ cogo ɲuman na an nin dili ala ma ka nin di kira ma ka nin di faso ma. on se dirait moi-même. A ko in kuma lama bɛ i b'a fɔ ko an yɛrɛ ma ko tɛ quoi. Bon i m'a ye nin wagati laban na min dabali ban chauffeur minnu bɛ ka se k'u firifiri dɛ o wagati kelen fi kelen c'est à dire an kelen don ka an firi o chauffeur de kan an tɛn'o si mais an bɛ don na mun ye bɔlɔlɔ sira kan jabaranin yɛrɛ la n'o yɛrɛ tɛmɛ maa naani sitɛrɛni bolo la a ka paranti ka taa fara station n'a si la u nana minɛ k'u ye ko dɔ la o nana laban min na chauffeur dɔ yɛrɛ ɲuman na ko min olu dabali ban quoi k'u bɛ bɔ wagati min na télé la u bɛ ka bɔ wagati min na télé la k'u bɛ ka tiɲɛni kɛ o wagati y'a sɔrɔ u bɛ so cɛw fana gɛlɛyara dɛ gɛlɛyara Aminu wagati min na u bɛ ka bɔ télé la olu yɛrɛ ko u minɛlen don k'u ye tiɲɛni kɛ chauffeur dɔ ɲuman na o wagati y'a sɔrɔ u yɛrɛ bɛ so k'u lajɛ u yɛrɛ lajɛ so ye k'u minɛlen don k'u ye tiɲɛni kɛ n ka nin ko in fana kɛra baara ye sa dɛ chauffeur ye ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan u ye kuma caman fɔ mais ne ma min faamu quoi nin wagati ka kɛ firi wagati de ye chauffeur kan f'an bɛ mɔgɔ dɔ ye chauffeur bɛ yɛlɛ u ka mɔbilibolilaw bɛ yɛlɛ u ka mɔbili sanfɛ ka baara minnu kɛ ka tajiw suma k'a dan a hakɛw ni min b'a jɛ min t'a jɛ k'a dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na dɔw b'o filmer ka tila k'a jira k'a fɔ ko cɛsi bɛ ka suɲɛ c'est à dire que sitɛrɛni ko kɛra bezi de an bɛ nin gɛlɛya kɔnɔ an kan ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ pour lutter contre la désinformation kɛlɛ kan ka kɛ yaasa fɛn bɛ tali kɛ nkalon na o de ka bɔ yen fɛn bɛ tali kɛ kibaruyaw jɛnsɛnni na minnu tɛ tiɲɛ o de ka bɔ yen parce que mɔgɔ caman tɛ kɔrɔ dɔn nin kuma ninnu na koyi
ne nana yira par exemple sa dɔ b'a fɔ chauffeur bɛ k'a kɛ tan jamana bɛ k'a kɛ tan nin bɛ k'a kɛ tan fanga tigilamɔgɔ bɛ k'a kɛ tan hey ka taa sɔrɔ ne dalu t'a la i bɛ ka min kɛ na n ka ɲɛ f'i ye i bɛ ka mɔgɔw lamuruti jamana ma de i bɛ ka mɔgɔw jigi tigɛ de wa o de ka d'an ye dɛ parce que u bɛ fɛ k'a yira an na ko jamana ko in tɛ tiɲɛ ye u bɛ fɛ ka min sinsin hali bi o ye kɛ faso ɲɛ ko danga bɛ kɔ donc u bɛ fɛ k'a yira k'a fɔ ko maa si tɛ ka kɛ faso ye maa si ko bɛɛ de bɛ ka faso lanɔgɔ ko bɛɛ de bɛ k'a ɲini ka faso se gɛlɛya ma bɛɛ yɔrɔ moto jara an sigilen filɛ nin ye i b'a fɔ ko mobili tɛ ka tɛmɛ o ka tɛmɛ ko kelen kelen n'u ka tɛmɛ maliyɛnw bɛ fɛ ka anw don da fɛ jumɛn de fɛ ka kɔnbiɲɛ i bɛ maliyɛnw dɔ ye aw yɛrɛ de kɔni vraiment an tɛ k'aw faamu yɛrɛ de koyi min ka ne dabali b'anw ne de bɛ k'a ɲini ne de ko k'i k'an faamu wa est-ce que ne de ko k'i k'an faamu wa ne ko de n ko ni ma ne faamu n k'i b'a ye di ne nana mun ye Mali kɔnɔ o taji ko kun kan bi n'a ye taji sɔrɔ u bɛ kule bi quoi ne an maa damadɔ ye taji sɔrɔ u bɛ kule taji bɛ fan bɛɛ fɛ mais an minnu mɔgɔw bɛ ka baara kɛ a la anw tɛ k'a ye a bɛ di n ko jateminɛ dɛ u bɛ kule taji bɛ fan bɛɛ fɛ mais e mɔgɔ min mɔgɔ bɛ taji la e t'a ye kabako ye taji bɛ fan bɛɛ fɛ a minnu ka moto jɔlen filɛ so taji tɛ k'a kɔ taji bɛ fan bɛɛ fɛ f'a dɔw bɛ n'aw sigilen sɔrɔ taji bɛ ka di yan fɛ a yɛrɛ tɛ yen yɛrɛ moto jɔra kana taa dɛ kana taa Alahu akbar n'i taara ale tɛ station ye mais ni dabali banna ni jamana in na quoi je sais même pas pourquoi on est comme ça n'u nan'i sigilen sɔn ko taji bɛ yan fɛ ko hali maa ti jɔra n'a ye kana taa n'i taara i tɛ station ye ɲɛna i station t'a ye mun b'a datugu ara b'a datugu o tɛ se